Nin ye an ka podcast sendaɲɛko 68 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nathaniel Danbele fɛ. Bi tarata don avril kalo tile fɔlɔ san 2025 an ka verse kalanta bɛ bɔ Yohana kitabu la. Yohana ba kitabu sura 15 verse 4 ka se 5 ma. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko verse 4: a ye to ne la, ne ka to aw la. Jiribolo tɛ se ka den a yɛrɛ ma ni a ma to a sun na. O cogo la, aw tɛ se ka den ni aw ma to ne la. Verse 5: ne ye raisinsun de ye, aw ye a bolow ye. Min tolen bɛ ne la, ni ne tolen bɛ o la, o bɛ den caman kɛ. Katuguni, aw tɛ se ka foyi kɛ ne kɔ. Yesu Krista bɛ an kalan tiɲɛ barikama de la nin yɔrɔ la. Ko an ka ni la ɲɛnamaya o sirilen bɛ an ni ale Ala ka jɛɲɔgɔnya de la. I n'a fɔ jiri bolo tɛ se ka den kɛ wala ka balo ni a sɔrɔ a nɔrɔlen tɛ jiri yɛrɛ la. O cogo kelen na, an tɛ se ka foyi kɛ ni an nɔrɔlen tɛ Krista la. Ni la bangeni wala ka bugun ni ta fanfɛ, hɛra ani an ka fanga o bɛ bɔ an ni Ala ka jɛɲɔgɔnya sɛbɛ de la. An ka waati ta ka an ni Yesu Krista ka jɛɲɔgɔnya k'aw lakuraya ka tɛmɛ delili fɛ ani ka Ala ka kuma ka o ta ka o kalan ani ka miiri a ko la ani ka sɔn ka kolo ale Ala sagona ye. O la ni an tolen bɛ ale la, o de la an na se ka denw kɛ ale nɔɔrɔ barikama kama. Jijali ye nin ye ko an nɔrɔlen ka to Yesu Krista la bi ani don o don. Ale ye an ka fanga, an ka hɛra ani an ka duba jibo ye. Ni ale ye, aw na se ka den caman kɛ ani o denw na mɛn. Ala ka duba i ye. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.